fusani sanuni wariye dunga sherife more dunga ka fusani sanuni wariye kemineje sharebo yo isenze kemineje haidara yo jama beko angata أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل وسلم وزد وبارك ومجد وكرم على عبدك ورسولك سيدي وسيد المرسلين وإمام المتقين وقدوة زاهدين محمد وآله وصحبه ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين وبعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته بدأت بشرف الله جباه كشي على تاي هنا على تاي بركة على تاي على كوديان كلنا بلا جلما سان بيدرو عليه duguye abe Côte d'Ivoire jamana kono jamiyatu ansardin tonde munumbe la daddo sawosa mauludu la ubuka nisojanu kanyagalli yira san baflantan warata kene décembre kalo la anflani o kene indeka mogo bora san pedro lamunu fam bela jelen fe ka kene belebele insegere tonye mogo chema wa musoma olu ye foli kan lase ankara mogo sorola ka blasralu ke anye min soroye ange je anga nyama dafe a'udhu billahi minash shaitanir rajim بسم الله الرحمن الرحيم آمين الحمد لله رب العالمين آمين الرحمن الرحيم آمين مالك يوم الدين آمين إياك نعبد وإياك نستعين آمين اهدنا صراط المستقيم آمين صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم أعوذ بالله السميع العليم من شر الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على سيدنا محمد صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما وبعد السلام عليكم يا إخوة المسلمين والمسلمات وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري وأهل العقدة من لساني يفقهوا قولي بسم الله الذي لا يضر ما اسمه شيئا في السماء وفي الأرض وهو السميع العليم ولا أنبدي الإسلام أماني على في أنسينا هيرلا بشينا يا ربي ألم أولنا هيرلا sigilani kene ngani hamini ngami mununye anya nyini sitike ala fe ya rabbi ko dulanye alam ko ker anyi amin mbani Allah subhanahu wa ta'ala fe am be bora an suka kono kana ni femi anaya ya rabbi ni o kara jurumu ye ala ko jurumu tuya amin nanana ni hamimi ni ala sosote anya nyini sitike ala fe anya kalfa ala man kene nga ya rabbi ala ka dula amin mbadion ambe tangani Allah ta'ala fe ka bo shaytana toroma na shaytana yedafenye dafemi na kara ayre koma duwe alakadu anachi mbadion shaytana ala ko anjugudu sigatalla kwa ma shaytana ke anjuguyi sigatola sawo amma fara ambe ma adama na fiyo ai fakara sababu ka ambe keri ka ambla jindu ko len safe sigatola
ambele jige fle girika jola ola ala ka do anache amin nan boray nam ambe ansindini ala to barka may ala mi nyoko damne na baba sigatalla jien neme tigido nam la hara hine kerengreli o tigi fana do sigatola ko semu munu ma ala ko kay amin nan boray ambe kenemin ka nam mawludu kenedu sigatola wala ambe soli ala ka kiraka sale kiram mi kelen be to ko keme fla an kelen soro sigatola ambe soli o kiraka nam kiram mi nana adama de nga here kama ani danda ko nga here kama nam ani fo shida ka here kama ambe solo o kiraka naka somo naka sahabao nam fokata se ila yawmiddin fokata se kiyama do ma ya rabbi amba ni ala fe ka ala ya fama ala ko ke amin ka hinna asomo la ala ko ke amin ka hinna ka sahabao la ala ko ke amin an yere mansaw anan balma fu ala ka yafu bema ni ahmada barkay amin mbadum nan bole nam bishina kuma mancha ay ambe fuli kerengere ko nyeshima folo mi ma folo nam ode anga kenel labe magaw yi sigatola no yi orokata teru ni sécurité yi tie vraiment amu fo ko barka da ko wala ni mando oni foli kaka femi ngara ala ka mo sarabe ala bulo wallah albi ala ka here bakke anu be amin nan bolay nam ambe foli fana sama ka nyeshi anga président nam munum bara sigida waro la kana tie amu bele jelen fo ko wala ni mando ojugu ko barka da tie ko temelen ko fe nam ambe foli fana krengere ka nyeshi anga section fana président yi nam amu fo ko barka da ko wala ni mando tie vraiment danti foli mina ni section flakal kenela bene nam ko amina anga seko jira alala tie an se fitini mingi sigatola amina odi fo Allah subhanahu wa ta'ala nya koro nam ka barka da ahmadan nalla sigatola konna na section 1 section 2 farla nyon ka nam kan kene norma bayin sigi bi comme aw nya bala ci gomina tie ambu fu ka majigila sigatalla ko barka da nambore nam amba amba muso bela jele ka foli kala fa anga jirge de feminin flama ka nyeshi uma nam ka fo uniche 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 ambu fu ko barka da ko wala ni mando oni foli kaka shini kana ya ala ka dano ma amin ka furu ala ko barka bu sabati amin mbadu nambole nam ambe ansenze nam kan kunge mi ngasa nam ode deme ke bagawi ojugu an cika be kelengelen to fo ay mogo ye deme ke ala kama nam be sara be sitigi ala bulu sigatola daw ye burudi daw ye jidi an sigi flema ba fute mi ngono ni nam do de ni sa ko kanane ka di mawludi bunya kama ko kalandenw nga siga kono ka mawludi ke ka wajuri ka kono sigatola amba fo atigi sara be ala bulu ala ka hereke anayi amin ala ka ana wasa ala ka ana sutura amin folen ko fesa amena nga foli kunje yoro mina o de an karamoy nam one cekele to ko shama wallahi sigatola karamoy dara nam ibi doni de fo amangutula sigatola me isika be fo ay sabu ala tisiko bedi ma kelema sigatalla karamoy dara amba fo ka barka da ka woni nyuma don ani foli kaka ambe sigi yoro minani nam aw nga yeni sigi yoro inaya ni shiru sama dana haydara che tie ando bi santi ni sigi yoro so sigatalla wallahi hashidiya mainde wallahi ame haydara fo ka barka da ka woni nyuma don sigatola ame kila ka ba fo ka fafu nam sabu ka denw ŋɛ duga denw ye k'u bɔ danga denya la haya k'a sigilen to bangɔni la sigatalla hayidara kojugu ka denw ŋɛ u faw n'u baw sago ye nam Côte d'Ivoire jamana kan Faransi jamana kan Amérique jamana kan Italie jamana kan Espagne jamana kan Burkina jamana kan Lajinɛ jamana kan k'a sɔrɔ ma a sigilen bɛ bangɔni la hayidara haydra na hayidara nalen kun cɛ nam
hal n'a sɔrɔ ma dugukolo kuma melenge ɲa ma diɲɛ fankelen bɛɛ banna on est an bɛ tila ka segin k'a fo k'a barika da k'a wale ɲuman dɔn n wolola i ɲɛna o de ye adamadenya tiɲɛ kojugu o de ye farafinya to kɔfɛ siga t'o la on est kira wolola dɔw ɲɛna o kojugu kɛra olu ma kɛ kira ye wallahi karamɔgɔ Hayidara nali diɲɛ kɔnɔ a ye nafa min ɲɛ hali a jugu yɛrɛ ye hali ɲɛ dɔw olu ma se k'u ɲɛ u ɲi ye k'a tɛna to u jugu ma siga t'o la on est a kɛra jugu fɛ a kɛra ɲinw fɛ kojugu komi kira kɛra jugu fɛ a kɛra ɲinw fɛ cogo min wallahi on est an b'a fɔ k'a Hayidara kojugu sija ni kɛnɛya ala k'o d'a ma nin saga in na jama ma falenba de don siga t'o la ale fɛ nin saga in na diɲɛ jamana 30 o bɛɛ ma falen bɛ nin saga in na wallahi arabi ka jama k'o kafo hɛrɛ la k'o fara hɛrɛ la ala k'o kɛ an ye an bɛ an branché ale yɛrɛ la k'a ɲini ala fɛ an yɛrɛw ta ya ala k'a dilan an ye o la bi su in na folijan tɛ an bolo komi aw yɛrɛ bɛ ɲɛ bɛ kɛnɛ na cogo min siga t'o la ni ala sɔnna a ma foli bɛɛ lajɛlen kɔfɛ an bɛ foli kuncɛ nin kɛnɛ kan yan ni an ka usazi ye siga t'o la on est n'o ye usazi Mohamed Kone ye n b'a fɔ k'a barika da k'a wale ɲuman dɔn hali ni miniti 2 de b'an bolo k'an ka wajuli kɛ o kɔnɔ o miniti 2 in kɔnɔ ni an tɛ se ka temps sɔrɔ k'ale fo hali ni foli yɛrɛ bɛnna o ma o b'anw bɔ siga t'o la on est parce que mun kama nin kɛnɛ min n'an sigilen filɛ ale ni usaza Abubakar Konate olu de bɛ sigi yɔrɔ in na ka kɛnɛ in ɲɛnamaya siga t'o la on est Abubakar Konate bɛɛ bɛ a dɔn San Petro yan kojugu a bɛ ala ka nɛmɛ na ala ka yafa ma ala k'a kɔ suma o la a taara ka kɛnɛ in to maa min bolo o ye Usaz Mohamed Kone de ye siga t'o la o la an bɛ a fo k'a barika da k'a wale ɲuman dɔn kabi Abubakar bɔla fo ka bila bi la vraiment an ye fɛn y'a la an yɛrɛ bɛ ka nata min na donc a ka dɔnni a n'anw yɛrɛ ta ala ka barika don u la ala k'u bɛɛ sabati a ka hamina an ta ala k'a bɛɛ dilan ala k'o kɛ a ka alaya kama kira sanuma kama sallu ala rasulil karim o la ni ala sɔnna ka fɔ ala ka dɛmɛ ma wala da kungurunin dɔ bɛ a balimakɛ bolo ni ala sɔnna a bɛna lajɛ ka don o kɔnɔ ala k'an bɛn sababa ma an karamɔgɔ sanɔgɔ ale fana y'a bɔ a ka bonya na ayiwa k'a bɛna o kolo ta an ye siga t'o la ala k'an bɛn sababa ma wala an bɛ dugawu ɲini kɛnɛ kan mɔgɔ bɛɛ lajɛlen fɛ faw ni an ka dɔnnibaga minnu bɛ kɛnɛ kan ani présidents fo ka se an bamusow ma an ka n bɛ dugawu ɲini u bɛɛ fɛ u ka dugawu fana kɛ an ye kɛnɛ ka kun cɛ hɛrɛ kɔnɔ ala k'o k'an ye ala k'o k'a ka alaya kama kira Mamadu Bakara kama sala ala rasuli karim an b'a fɔ sanɔgɔ bisimila ni setigi ala fɛ ka bɔ sɛitana tɔɔrɔ ma an y'o fɔ a ye ka bɔ sɛitana adamaden jugu min bɛ yen sɛitana don kojugu sɛitana man ɲi bɛɛ k'i yɛrɛ kɔlɔsi a la siga t'o la mais n'i y'a fɔ ko ala ka don ani sɛitana cɛ jinɛ sɛitana bɛ taga mais adamaden sɛitana yɛrɛ b'i cogo k'i sigi siga t'a la ale t'i taga donc ala ka don ani adamaden sɛitana fana cɛ amin naam bismillahir rahmanir rahim a ko an b'an sinji ni ala tɔgɔ barikama ye ala min y'a daminɛ n'a b'a ban siga t'o la diɲɛ nɛmɛ tigi don lahara hinɛ kɛrɛnkɛrɛnlen tigi don an b'a ɲini setigi ala fɛ ala k'an bɛɛ sɔn diɲɛ nɛmɛ la hɛrɛ caman bɛ ala bolo min ye anw ma hɛrɛ ye ala k'o da an ma min ye an ma tɔɔrɔ ye ala k'o falen k'o kɛ hɛrɛ ye k'a di an ma yarabi lahara ta ala ka hinɛ se kiraba Mamadu n'a somɔgɔw ma ka taa se an bangebaa su bɛɛ lajɛlen ma ala k'o k'an ye naam إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا ni ye ala subhanahu wa ta'ala yɛrɛ kumakan ye ka bɔ a ka kuranaba kɔnɔ ala ko an bɛ kɛnɛ min ka bisi na
n'o ye mawludu kɛnɛ ye Nam. n'o ye alakira ka bangeli kɛnɛ ye Nam. a ko i k'a dɔn alakira Muhamadu a n'a somɔgɔw Nam. ala de ko ale yɛrɛ ala de b'a fɛ de k'u sanuya Tiɲɛ. ima walima ale ala y'u sanuya de Siga t'o la. k'u bɔ nɔgɔ la Nam. o kɔrɔ ye kira n'a somɔgɔw Ah. nɔgɔ ci olu la Ayi. bon n'i ye kira yɛrɛ nana nacogo mun na n'i y'o jatew minɛ k'o lajɛ Nam. n'o ye kira yɛrɛ bɔkolo ye ka na Nam. i b'a sɔrɔ a bɔra bɔkolo minnu na ka na bɔkolobaw don Siga t'o la. bɔkolobaw don Tiɲɛ. i b'a sɔrɔ kira bɔra bɔkolo minnu na ka na Nam. kitabutigi b'a fɔ cogo min na a ko kira bɔkolo si ma boli batu Tiɲɛ. a bɛɛ kɛra bɔkolo ye Nam. minnu kɛra bɔkolobabaw ye fo kana se kira yɛrɛ bangeli fana ma Nam. parce que ala y'o fɔ mun kama ko ale ala ta'ala a y'a kanu de a ka kira Muhamadu o bɛna bɔ bɔkolo min na k'a sanuya pour nɔgɔ kana k'a la Kɔnɛ. donc n'i y'o lajɛ ala de bɛ k'o fɔ an ye sisan Nam. ko ale ala b'a fɛ ka kira sanuya k'a bɔ nɔgɔ bɛɛ lajɛlen la yarabi anw minnu sɔnna ka tugu Muhamadu nɔfɛ an bɛɛ k'an bɛɛ sanuya k'an bɔ nɔgɔ la bi ala k'o kɛ an bɛɛ ye Amin. naam وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين a ko o la sisan Nam. o ala kelen a k'i ka dɔn k'a ma o kiraba in ci foyi kama Nam. dɔrɔn fɔ ka na danfɛn bɛɛ ka hɛrɛ Nam. bɛɛ ka hɛrɛ sɔrɔ Siga t'o la. danfɛn bɛɛ ka hɛrɛ sɔrɔ Nam. ko kun si tɛ kira cili la o kɔ Siga t'o la. ɔ ni kira cikun kɛra danfɛn bɛɛ ka hɛrɛ sɔrɔ Nam. hakaza bɛɛ ye hɛrɛ sɔrɔ fana sabu kira ni kafiriw sigila kafiriw ye hɛrɛ sɔrɔ Siga t'o la. ala kira Muhamadu fɛ Kojugu. kafiriw ye hɛrɛ sɔrɔ ala kira Muhamadu fɛ Nam. o tuma ni anw yɛrɛ silamɛw ni kafiri minnu sigila anw yɛrɛ silamɛw ni kafiri minnu sigira Nam. olu fana an ka dɔn ko kafiri olu ka kan ka hɛrɛ sɔrɔ anw fana fɛ Siga t'o la. ka sababu kɛ jumɛn ye Nam. ala kira ni kafiriw sigila kafiriw ye hɛrɛ sɔrɔ Tiɲɛ. an karamɔgɔ ye lakali Nam. a ko kafirikɛ dɔ tun bɛ yen a bɛ to k'a ka du mangɔnɔ ɲamaw bali ka taa kɛ kira ka du kɔnɔ Tiɲɛ. kira ye waati kɛ Nam. n'a taara ɲagasa bɔn kira ka du kɔnɔ kira b'a ka ɲagasa cɛ a bɛ taa fili Nam. mɛ don min a ma se ka na o don kɛra a bana don de ye Nam. o kɔrɔ ye kafirikɛ in banana a ma se ka na Siga t'o la. ɲamaɲama bɔ kira ka du kɔnɔ o don Haya. kira m'a ye a ye tile dama kɛ Nam. kira ye ɲininkali kɛ ka kafiricɛ in ka du ɲini Nam. fo ka taa ka du ye Siga t'o la. a taara sɔrɔ a man kɛnɛ Nam. a ye ɲininkali kɛ a kɛlen ka ɲininkali kɛ Nam. o y'a sɔrɔ kafiricɛ b'a ka so kɔnɔ ala kira n'a ka sahabaw nalen Nam. o ko ka sira bila k'u ka na Tiɲɛ. o selen ye kuma min Nam. a ye dɔ di ɲininka o fɛ Mamadu sɔrɔla k'a fɔ a ye Nam. a ko baasi si tɛ anw nakun na Tiɲɛ. dɔrɔn komi i bɛ to ka na ɲamaɲama bɔn du kɔnɔ Nam. mɛ sanga kɛra an min ye o de la sisan an wulila k'i ka yɔrɔ ɲini Nam. ka na filɛ mun bɛ yen a ko ale man kɛnɛ o de kama ale tɛ ka se ka ɲamaɲama cɛ sisan ka taa bɔn kira ka du kɔnɔ Nam. kira ye foli k'a la ka dugawu k'a ye a Tiɲɛ. ye kira ɲininka o yɔrɔ la alayhi salatu wa salam Salim. a ko yala Muhamadu o bɛ e ka diinɛ la wa Nam. mɔgɔ min bɛ ɲagasa bali ka taa k'i ka du kɔnɔ Nam. i m'o tigi ye i ka tila ka wuli ka t'o tigi yɔrɔ ɲini Tiɲɛ. ka tila ka taga o fo Muhamadu ko k'o b'ale ka diinɛ la Tiɲɛ. o yɔrɔ bɛɛ kafirikɛ y'a fɔ Muhamadu ye Nam. kisi ani nɛɛmɛ b'a ma a ko tuma ko i bɛ kalima fɔ n ye a ye kalima fɔ ka sɔrɔ ka layiru d'a ma n'o ye silamɛya donkan ye layiru 6 Nam. ala k'an bɛɛ bɛn sababa ma o kumana fɛ a bɛ ɲini anw fɛ sisan ko anw yɛrɛ ka Muhamadu ladigi Siga t'a la. k'a kun kɛ jumɛn ye Nam. sabu a fɔra ko dɔnnibaw de ye kira tiɲɛ tabaga ye mɛ ni dɔnnibaw ma se ka sabali Nam. o tɛ se ka kira tiɲɛ ta Tiɲɛ. o tɛ se ka kira tiɲɛ ta sabu kira sabalila mɔgɔ dɔ sɔrɔla ka tuubi Siga t'a la. ka na don silamɛya la mɛ n'a kun ma sabali a kun tɛ se ka nin cɛ in sɔrɔ ka don silamɛya la o kɔrɔ ye a ka sabali de y'a sɔrɔ cɛ nin sera ka kɛ silamɛ ye
donc anw yɛrɛ ka kan ka sabali pour mun kama an baden minnu n'o olu bɛ fili la n'u ma sira ye fɔlɔ pour u ka se ka sira ye o nɔgɔya an bɛɛ lajɛlen ma ala k'o kɛ an ye na sere qala ko kitabutigi ko ولما ولد رسول الله صلى الله عليه وسلم a ko tuma min ni ala ka kira ba in bange waati nana se kitabutigi ko tuma min na ni kira bangeli waati nana se nam أعلنت الملائكة بتسبيحها a ko i k'a dɔn ko mɛlɛkɛw nisɔndiyara sangaba fɔlɔ mɛlɛkɛw sangaba filanan mɛlɛkɛw sangaba sabanan mɛlɛkɛw naaninan mɛlɛkɛw fo ka taa se 7 ma a mɛlɛkɛ bɛɛ nisɔndiya kojugu bɛ ka subahana fɔ kɛ subahanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah allahu akbar mɛlɛkɛw bɛ ka ala barika da kira bangeli la o kuma ne ni aw hakilima an bɛ mun kɛ ala ye mɛlɛkɛw da u ti dumuni kɛ u ti ji min u ti taa kabinɛ na u ti foyi foyi kɛ o bɛ yen mais olu sera ka ala barika da muhamadu bangeli la ayi ala ye anw da k'an kɛ muhamadu manto ye ala ma da o ma anw bɛ dumuni kɛ an bɛ ji min ka tila ka taa an yɛrɛ lafiya anw kan ka mun fɔ an kan ka ala barika da dɛ k'a fɔ ko muhamadu bangela an kan ka ala barika da o la naam الأنوار صلى الله عليه وسلم a ko tuma min ni kira nana bange sisan mɛlɛkɛw nisɔndiyalen a ko i k'a dɔn nɔrɔ cɛrila fa bɛɛ nɔrɔ cɛrila fa bɛɛ diɲɛ fa bɛɛ nɔrɔ cɛrila o la ni nɔrɔ cɛrila parce que kura de nana n'a sɔrɔ an bɛ ɲɔgɔn faamu tɛwurusi nin t'a lahala ye ka kɔrɔ dɛ jele min bɛ yan o ye nɔrɔ de kɛra ka yɔrɔ in minɛ sisan n'i ye kuran ninnu fɔ sisan dibi bɛ don dɛ dɔw ko tuma min kira bangela ko nɔrɔ o yengela fa bɛɛ naam وتقديس واهتز العرش o kumana fɛ mɛlɛkɛw tora toujours u bɛ ka alaw tana barika da n'o ye subahana fɔ ye tuma min na n'o nana kɛ sisan naam تربا larusi ale ma se ka to a place la ala kira bangela ye nisɔndiya bonyana mɛlɛkɛw fɛ nɔrɔ cɛrila fa bɛɛ mɛlɛkɛw bɛ ka subahana fɔ kɛ larusi ma se ka to a place la a yɛrɛyɛrɛla siɲɛ kelen u bɛ ka kɛ ala ko ye baara bɛ ka kɛ ni mɔgɔ ye o tɔgɔ fɛ baara ka kɛ mais ala kira ka kɛli ye ni anw ye sunamɔ ye an ka baara kɛ n'o ye n'an ma baara kɛ n'o ye a bɛ kɛ ni dɔgɔ a bɛ bɔ suna kɔnɔ n'an ma baara kɛ n'o ye a bɛ bɔ ala ko kɔnɔ a bɛ kɛ maako ye n bɛ fɛ ka nin de fɔ imamu ɲɛna o kana na taa fantanw niyɔrɔ la o kana na taa fantanw niyɔrɔ la ni ye fantanw niyɔrɔ d'u ma o kɔrɔ dɔn ko kira tun b'a kitilen n'o kɛra walahi i bɛ ala ka diɲɛ sɔrɔ mais n'i bɔra k'o kɛ i ye ala kira janfa wa i ye ala janfa o kɔrɔ de fɛ mɔgɔ min ye ala kira janfa ka ala janfa a bɛ fɔ o ma cogo di ni silamɛw bɔra a b'a la k'an k'an jija ni kafiriw wulila a b'a la k'an k'an jija e bɛ fa jumɛn na a tɛ se ka fankelen f'i ye o tuma fɛ ko mɔgɔ min kɛra o tigilamɔgɔ ye ko o tigilamɔgɔ taafan t'i bolo inna al munafiqina fi dars atfal min an nar bangelen an bɛ o de kɔnɔ kitabutigi ko a ko o ye alaw tana sisan a ko an fɔra ko ka mamadu ta ka taa n'a ye k'a jira nabi ɲuman jamakulu la ka taa a jira u la k'a fɔ ko mamadu bangela nin ye kabakoba ye ko ka taa jira nabi ɲumanw na ko ahamada bangela a bangela mangaw ka ɲaɲɛbali bangela naam وأعرضه
على سائر المرسلين ko ka taa yira cidenw fana na n'o ye mursalinaw ye Nam. ko ka taa jira u la ko ahamada bangela Sigatola. n'o ye mangaw ka ɲɔgɔnyabali ye Tiens. muhamadu a ɲɔgɔn tina wa a ɲɔgɔn ma na wa a ɲɔgɔn tina Sigatola. Bona. kabako da do Wallah. kabako da do Tiens. ko ka taa jira nabi ɲumanw na nabi ɲumanw k'a lajɛ ka tila ka taa jira cidenw na o fana k'a lajɛ ko mun na ko muhamadu bangela na وأعطاه صفوة آدم adama ka dusu jɛya Nam. kɔnɔ jɛya sabu an bɛnba an fa adama kɔnɔ kun jɛra kojugu a ka kɔnɔ jɛya ko k'o don muhamadu la Nam. sallallahu alaihi wa sallama Salim. nɛɛma ani kisi b'a ma ko k'o don muhamadu la Nam. n'o ye aminata den ye naam ورهفة نوح وعلم a ko o kɔ tɛmɛlen kɔfɛ Nam. a ko ka nabi na nuha Tiens. nuha ka kɔrɔta Nam. ko k'o don muhamadu la Sigatola. muhamadu kɔrɔtala dɛ Wallah. a ka fisa nabi ɲuman bɛɛ lajɛlen ye Nam. a ka fisa danmɛfɛn bɛɛ ye Nam. kiraw ni nabi ɲumanw a ka fisa bɛɛ ye Sigatola. naam إبراهيم ولسان إسماعيل a ko tuma fɛ Nam. a ko ka ibrahima ka hinɛ ko ka ibrahima ka hinɛ ko k'o don muhamadu la Tiens. c'est à dire muhamadu tun bɛ hinɛ kojugu Sigatola. n bɛ jɔyɔrɔ in na muhamadu tun bɛ hinɛ cogo min na Nam. don dɔ u nana ka na kɔngɔ gangojugu a la a ye waati kɛ a tɛ dumuni kɛ min kɛ nin Nam. u nana parce que a tɛ sɔrɔkatu dun u nana ni cadeau dɔ ye ka d'a ma mais saraka don a ye ɲininkali kɛ a ko yala ko saraka don wa ou bien ko cadeau don Tiens. a fɔra min kɛ ko sɔrɔkatu don a y'a ta k'a di a dunbagaw ma sabu minnu na n ka kan ka dun olu bɛ yen ale tɛ Sigatola. Bona. mais ne hakili n ka imamu bɛ ka kɔrɔci ta ka ɲɔgɔn bon o saraka de nɔfɛ yan Nam. Tiens. ne hakili n ka imamu bɛ ka ɲɔgɔn bon kɔrɔci la saraka de nɔfɛ sɛjɛni saraka sɛwulen saraka faniwulen saraka dununkɔrɔwuleni bankɔrɔwuleni o saraka kama imamu bɛ ka ɲɔgɔn fa misiri kɔnɔ Kone abarati. aha kira kun b'o de da dibagaw ma sabu min n'a ka kan o bɛ yen Sigatola. o kɔrɔ ye n'i bilala kira jɔyɔrɔ la n'o ɲɔgɔnna nana d'i ma n'u nana sagajigiba d'i ma don o don imami n'a fɔra ko sarakatu don a da dibagaw ma Sigatola. minnu n'a ka kan a di olu ma Tiens. fanda dɔw bɛ e kɔfɛ walahi o dɔw t'a dɔn u bɛ surafana sɔrɔ cogo min Wallah. dɔw b'i kɔfɛ o t'a dɔn u bɛ tilelafana sɔrɔ cogo min Tiens. dɔw b'i kɔfɛ o t'a dɔn a bɛ daraka sɔrɔ cogo min Wallah. imamu o di o ma Sigatola. ni min nana dulokiba d'i ma i kɔmɔgɔw lajɛ min ka duloki faralen don i k'o d'o ma Sigatola. Wallah. mais i bonya bɛ na o Tiens. i bonya bɛ na Wallah. ni min nana d'i ma ko nin y'i bonya ye Nam. ne ye nin d'i ma saraka tɛ sabu u bɛ saraka minnu kɛ dulokiba ye ka na di imamu ma n bɛ olu de ma Tiens. o di kɔmɔgɔw ma mais i bonya min bɛna d'i ma du kɔnɔ ko ne ye nin de kɛrɛnkɛrɛn k'a kanu ka na d'i ma i ka seli ne ka dogo kɛ n ye o y'i ta ye Sigatola. n'a sɔrɔ an bɛ ɲɔgɔn faamu Kojugu. ala k'an bɛɛ laban ɲɛ Amin. nabi na ibrahima alayhi salatu wa salam Salim. ko o ka hinɛ ɲɔgɔn k'o ka don mamadu la ka sababu kɛ mun ye sabu dunanw tun bɛ jigin ibrahima fɛ ka caya Nam. dunanw tun bɛ jigin ibrahima fɛ kojugu Tiens. o kama nabi na ibrahima ka hinɛ o tala k'o don kira mamadu la Nam. ala sɔnna a hinɛ na sanji sabali an bɛ ahamada ka bangeli kɛnɛ ka sabali Sigatola. mikayilu i jɔ bisimila sir وحسن يوسف a ko nabi na yusufa o fana ka cɛɲa ko k'o ta ko k'o don ahamada la Tiens. mamadu cɛ kun ka ɲi dɛ Kojugu. maa cɛ ɲuman kun don Wallah. ko ka nabi na yusufa ka cɛɲa don a la Nam. c'est à dire ala de bɛ ka kan nin fɔ tan Sigatola. bisimila sir وصبر أيوب nabi na ayuba ka sabali ko k'o ta fana k'o di kira ma Nam. c'est à dire nabi na ayuba ka sabali ayuba sabalila bana gɛlɛnba de kɔnɔ ma an t'o histoire kɔnɔ mais n bɛ fɛ ka min fɔ nin yɔrɔ la o dora ayuba ka sabali tala k'o don muhamadu la o de kama a sabalila tuma min na n'u ye nalɔmaw ni fataw bɔ ka muhamadu kanu tɔyifa ka basi bɔ a la ala ye mɛlɛkɛw bila ko muhamadu an k'a kɛ di
ako ala ma chodi ala ne ya fara to fa ka ma ala utire do de kama we nalama ni foto wa kankaru ala ne ya fara ma ya fa ma eno de nabi na nuhu ale kuma na ka mo fa ka kuma o fe o ma fa mu minge ako ala ma chodi ko ala ko beboyi mais ala kira ko ala ma kaka to ko to fa ka utale don sigatalla wallahi ko to fa ka utale don ciedo uta don ki karu ka kabakuru daga bashi wila an yere fe yan nu ye imamu do bodongo do kabakuru la misire mogo na ala ma fara ka mi ya bo kabakuru la bo tiki bo fako faka sigatola mais ni bona kabakuru la sawali ika kira bona kabakuru na okara ala ka andeme ñanma tunule do ko sirani wala donc na bam suba ñini ko abiya inshallah okuma ambadew ambi ala foka wal mando andeski ya ka fengo min daldu ta ambudu o kofe ala ko wazakiruhum bi ayyamillah muhammad moho hakili jibi ala ka dombawla sigatola Allah dombaw ibn abbas ko kira ye dugawu ke cɛ min ye tafsiru dɔɔni na tafsiru dɔɔni na o de ibn abbas ala y'a dɔɔni d'a ma ka sɔrɔ ɲɛ yɛrɛ t'a kun ibn abbas kira bina kɛ don ale ko nin tafsiru in na n'ala ko an ka hakili ale ka mɔgɔw hakili jigi ala ka donbaw la ako dawara te koy ibn abbas ka kuma ako hiya ayyamu ni'amihi wa ayyamu niqamihi sigatola ko ti dawara de ala ka nema kedo ani ala ka balawu kedo ko afla de kodo Allah tayda ki miri nanga sigi yake hakili jigi ala ka dombala surtout min ye namay ideme todo wa ilago shitodo iya aya do de sabati wa iye do de wuli donc wa ma ko me kwa mtu ka foko kira kumba ke me kwa kumeshunde ikilo mojo afo abibulo ala ko ako qul bi fadlillahi wa rahmatihi فبذلك فليفرحوا هو خير مما يجمعون قل محمد افويك مغو يكونو هورو افوي كو بفضل الله ala ka fusamandi yaw ni olu ye wa rahmatihi anaka hine aye minge awiye fa bizalika falyafrahu ku nyagari ala akona abrati ku nisonja ala ka barka nyini ka sewa kona ala koti kwafuyi kona abrati huwa khair o yɛrɛ de ka fusa min ma ka tɛmɛ fɛn bɛɛ ka diɲɛ na yajma'un mɔgɔw bɛ ka fɛn fɛn ka fɔ k'a ka fusa bɛɛ Allah jogo dɔgɔtɔrɔ ala de ko ten wallahi dɔnnibaw tulo b'a la siga t'o la i b'a dɔn dɔnniba jumɛnw de ye nin tafsiri wa a ma to ten dɛ dɔnnibaw kumana a kan ala ka hakili ɲuman d'a ma amin donbaw be ina fa al imam sayuti min ye jalalaini tolaba jalalaini tafsiru dodi anga dugukolo nga beba do sigatola ma sayuti ni ala de jalalaini dafa katla ka yera ka tafsiru bo do ye juzu nani do ye woro ko togoda ko sawi Allah chedo imam sayuti alako aka kitabu dora min togo ko ad-durr al-mansur ako
عن ابن عباس أقول إن من ابن عباس كو ابن عباس يفهم ين تفسير لا ko anga nisonjai ala ka fusamandiyala ani ala ka hinana ako al fadlu ala ye aka fusamandiya min vode ko fen wara ko tede ko al ilm ko de doni ala ye doni min di adama denima ka woloma ka bo dabawda ka fusaya dabawi abi wara mine ka sago kala abi nege la fwabi ponka ke kurunyi adama deba kono ala yo doni min di amma ka tla ka bawtige ako o doni mi ala ya dama de ko anga waso ala kone ala ki mengro ko de fadlullahi imam sayuti min fa ibn abbasi chefla ko danda nyona ni ibn abbas an imam sayuti wala akonga rahmatihi wa bi fadlillah wa rahmatihi ana alaka hine ako rahmatuhu min warade ako ti dowre koy ako huwa muhammadun sallallahu alaihi wasallam salim dafara ko ala ka hinete dowre de ko muhammadu du ko jugu o do dre ko anga ni sonja muhammadu la o kaka ko anga ni sonja muhammadu nalila ko ibn abbas ya tafsiru teni et puis ko ka fsa ka teme fembe ka mi minga istami hi rahmatullah nam qur'an aya wara de bo fiyo wama arsalnaka muhammad mi chifu ikam illa rahmatan lil alamin muhammad ne chi de doro ka ke hine danvema sigatula ibn abbas ko aya inde ko o doron de kam o doron abi nyashin kra de man doro kam wallah anga don bawbi kandoma nam ki te kira indonde ka don ko ala hine min dima ki kan ka hine barka nyin wabe ibn salulu ka wala dadama no abdullah ibn salul abdullah ibn salulu alek nyin nafigu nyama de madina nam abdullah ibn salul wati mi abi fatu nam puri ka aya imvamu ka don kira e jume chiena mugo kanga shi ka don kanin ce nali tandu ko hera do min dira aw sigatula one nafigu nyama abdullahi aka saya bana galale nam ay cibla kata fo kira yana ko abi fe ko kira ka fini dama nam ale ba do abi bana mina tibwala abi fe kira ka fini dama ale ko do akana kasa nafigu nyama do nam China na foka Umar tuy nam kira wala ka do sokono kata ka fini bo Umar ko atidi kira ko no ko foka di hina mi ma sukuna ka jo danve una ko ako foka di atif Abdullah ibn Ubay ka ji ho Umar ye kelabuli nam ako foka di ayadi chile fini mina tarana aseginaku nam kwa Abdullah ko ninde ko fini mimba ka fini beduguma ko odedo sadi min norale do awolola Umar ko chide ma ko an yere mu soro an mi bi pankira daji na nunji nofe nam enna figi de bina ka dungoro soro o tikeya kira ko Umar ima ko fo ni nya fo madam Allah aduna sokona ya bukati wallah min rahmati Allah tara fini di cheba nam aka Umar dusma ko Umar ne ka fini ati fo nyaayo twinsa Allah ni ne labato ko ba Umar kan kebo me ubela Umar adimiledo ko segena kana fo kara ko fatura kira yilabe ako mbita sela shuka Umar ko ningele ko ni ayo tike ona wenyo nzama wenyo sama Umar ko munabita sali ako inna rabbi khayyarani
Ballik. akon tigi ala yen la sugandidi Cɛ. ko akoma ko ninye yafa deli nafigiw ye Nam. walma nima yafa deli wo ba bɛɛ ka kan ko hali ni ye yafa deli siɲɛ 70 ko donc komi ala ye 70 fɔ Nam. n jigi b'a la ni n ye 70 tɛmɛ Nam. ala bɛna yafa donc n bɛ taa seli n bɛ 70 tɛmɛ pour ala ka yafa Cɛ. inna rabbi khayyarani Cɛ. ala ye choix de di yan Kojugu. n man ton kelen ti jeni ka hinɛ i ton dusukun na a tɛ kɛ Ho. ala de ko a ma ko muhamad Nam. la tusalli ala ye kiiri tigɛ k'a da ja umar la Siga t'o la. ala ahadin minhum mata abadan wala takum ala qabrihi Cɛ. muhamadu kana taa dɛ Ho. o tuma umaru jo b'i fɛ Cɛ. seli ti kɛ ninnu kan o yɔrɔ de la kira seginna sa k'i t'i sigi Cɛ. e b'a dɔn min kɛra Ayi. a taala sigi a ka da a ma ye Cɛ. ma ye jo di umaru ma kuranaya jiginna ka jo di umaru ma mais ala ye kira sigilen lajɛ Nam. nin ye n ka nin ɲɔ de ye a ko muhamadu Cɛ. law shi'ita ja'altu amra ummatika ilayka Cɛ. a ko muhamadu n'a y'i ja i ka manton bɛɛ n b'u ka ko to i bolo n'i ye min fɔ a la a ka kɛ ten Cɛ. Allah. n'o ka di ye Nam. muhamadu n b'a kɛ wallahi a ka hinɛ bonya kojugu i b'a dɔn a ye min fɔ kun Ayi. a ye ala ka kuma jaabi Nam. a ko la ya rab anta arhamu bihim minni Nam. a ko ayi ala n t'o fɛ Cɛ. sabu e ala ka hinɛ ka bon ninnu na ka tɛmɛ ne ta kan Siga t'o la. ne ye ala ka hinɛ peze a ka bon a fanga ka bon ne yɛrɛ nata n b'o de la o de ka di n ka mɔgɔw ma ne ta in ka dɔgɔ kɔ Cɛ. A kɔnɛ. anta arhamu e de ka hinɛ ka bon o tuma i ta in d'u ma ne ta in to yen innani bashar ne ye mɔgɔ de ye n bɛ yɛlɛma yɛlɛma don dɔ la peut-être n bɛna dimi n bɛna kuma dɔ fɔ o la ne ka hinɛ danyɔrɔ b'a la dan tɛ e ta la a ka to i bolo A kɔnɛ. n bɛ hinɛ n ka mɔgɔw la Siga t'o la. A wala wala. wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin Ballik. Ho. n de ye mamadu ye Cɛ. o yɔrɔ bɛɛ a ye nin jaabi di min kɛ ala ma Nam. masa ye masa ye Kojugu. mɔlu tɛ kala ye hakili sigi i tulo ma jɔ ala bɛna jaabi min segin muhamadu ma Cɛ. a ko o la a ko izan lan ukhzika fihim abadan Nam. a ko muhamadu komi i ko ti ka e to u bolo k'i bonyalen to u bolo Cɛ. n t'i lebu n t'i dɔgɔya Allah. i sago ye min ye i kanu ɲɔgɔnw la Cɛ. wallahi n t'i lebu n t'i malo Siga t'o la. i bɛ min fɛ n bɛna k'i ye mɔgɔ o mɔgɔ mana k'i fɛ Nam. n'o kanda n'a kɛ o fɛ Tiɲɛ. n'a fɛn dɔ ye o kama Siga t'o la. i bonya kosɔn muhamadu n t'i malo Allah. izan la ukhzika fihim abada Tiɲɛ. mɔgɔ mɔgɔ ko n filɛ nin ye ala muhamadu filɛ ɲɛfɛ a ko kana sika Tiɲɛ. ala ko ten muhamadu k'i to ɲɛfɛ wallahi n t'i ka maaw n t'i malo i ka mɔgɔw ye A kɔnɛ. jateminɛ kɛ k'i to yan Tiɲɛ. mun b'i ni ala cɛ muhamadu ka e ye ten mun b'i ni ala cɛ ala yɛrɛ bɛ mun ta e la Cɛ. Wala a wala. hinɛ n'i na dɛ Cɛ. ala ko donbaw ka hakili ka to donbaw la Tiɲɛ. ko a fɔ an ye e bɛ tila k'o donba kɛlɛ na n ka bɔ kuma na n bɛ fɛn kelen f'i ye Nam. o bɛ n'i ba na Cɛ. ka aya jugu ka na ni hadisa jugu dɔ ye Siga t'o la. ko kullu bid'atin kullu muwa a ka ca u bolo ye Cɛ. ko iyakum wal muhdasati Naam. kullu bid'atin
ile yɛrɛ amini la kulu don tiɲɛ siga t'o la dɛ kulu ko min ka di ye nin dɛ i bɛ kulu ya don dɔ siga t'o la a kan ka kulu tiɲɛ ko n'i ko kulu k'o de kɔrɔ ye arabukan na k'a bɛɛ galo tiɲɛ aya kelen dɔrɔn o di kulu bɛɛ t'a bɛɛ ye dɛ hali usulutigiw fɛ jɔn dɔw f'i ye arabukan kalami tiɲɛ a bara ci kulu kɔrɔ ye a bɛɛ mais arabuw fɛ kuma dɔ kulu bi fɔ k'a sɔrɔ a bɛɛ ko tɛ siga t'o la n'a disa in kɛra tiɲɛ kulu t'a bɛɛ ye dɛ kuranɛ na ala b'a fɔ suratul kafi la ko masakɛ bi ɲɛfɛ dɛ musa ka taama na masakɛ bi ɲɛfɛ o ya'khudhu kulla safinatin ghasban masakɛ bi ɲɛfɛ dɛ k'a bɛ kuru bɛɛ minɛ jagoya la tafsiritigiw ɲininka ko kuru bɛɛ de don wa kuru bɛɛ de don wa ayi mais munna musa ye kuru sɔrɔ safara khidru ye kuru sɔgɔ ko parce que kuru minnu sɔgɔlen don masakɛ t'olu minɛ mais kuma kɔnɔ o t'a la i bɛ ka n ka kuma faamu kulu de bɛ yen kuru bɛɛ de bɛ minɛ mais tafsiritigiw b'a fɔ fɔ min sɔgɔla a bɛ faamu de min sɔgɔla o tɛ minɛ mais kulu bɛ yen o tuma min sɔgɔla t'o la bilen dɛ n ko kuru don kojugu o don dɛrɛ a kɔni ma minɛ a ja kulu kɔrɔ bi k'a bɛɛ ye ten wa ala ka hakili ɲuman d'an ma kulu t'a bɛɛ ye dɛ ayi o ye arabukan ko ye n'an n'olu de ye ɲɔgɔn sɔrɔ an b'o débat kɛ mais komi denmisɛnnin dɔw fana b'an jɛlɛya minnu bɛ madarasaniw na o dɔw hakili bɛ taa u ni hadisaniw ɲɔgɔnnaw la ani bida o di ko mawuludu ye bida ye a tɛ bida yɛrɛ kɔrɔ dɔn an ka dɔnnibaa si ma bida kɔrɔ fɔ k'o de kɔrɔ ye ko fɛn dɔ don min ti kɛ o dɔnnibaa sɛbɛ ti n ko dɔnnibaa sɛbɛ tɛ yen min y'o a bara ci bida détaillé don dɔnnibaa ba dɔw yɛrɛ bɛ u y'a détaillé fɔ 5 ka bida détaillé fɔ ka taa 5 la ko bida don ale bɛ dan o la dɔrɔn ko bida don k'a banna i hakili sigi dɛ kojugu n'i ko bida ye jumɛn ye ko kulu bida ko fɛn o fɛn ma kɛ kira tile la k'o bɛɛ ye bida de ye an y'a faamu ka sɔrɔ olu yɛrɛ fɛ n bɛ fɛn dama dama d'i ma ala b'a dɔn nin si ma kɛ kira tile la komi i yɛrɛ de ko fɛn bɛɛ ye bida ye n bɛ tɛmɛtɔ don u fɛ yen i b'u ɲininka i yɛrɛ da de ye nin fɔ dɛ ko kura bɛɛ ye bida o tɛ ko kura bɛɛ ye bida n'a ma kɛ kira tile la dɔw b'a fɔ ko n'a ma kɛ sahabaw tile la u b'olu bɛɛ fara kan k'o b'a dilan ɲininkali kɛ an t'o si kan min ma kɛ kira tile la a ma kɛ foyi tile la an yɛrɛ de b'a la k'a kɛ a fɔlɔ ye jumɛn ye i b'u ɲininka ko u bɛ sujanseli min ka nin ko dalu jumɛn de b'a la ko kira y'a kɛ min sahaba dɔ y'a kɛ min dɔ bɛ n'i kanto ko kira ye a kɛ ko mɛ k'a tilala ka a ma bɔ bilen c'est à dire ka mɔgɔw kafɔ a kama k'a y'o kɛ a sira dɔ k'a y'a dabila mais Seydina Umaru nana mɔgɔw fara misiri kira ma mɔgɔw wele dɛ ale yɛrɛ bɔra a bɛ seli an bɛ na sunkalo nafila in de ma mɔgɔw nana u bɛ seli a kɔfɛ a ko a ye tile dama kɛ a ma bɔ bilen a ma maa wele donc a y'a ko to ten mais Seydina Umaru nana a ɲɛnɛmaya mɔgɔw bɛ na seli Seydina Umaru kɔfɛ o tuma kira ma kɛ dɛ wa a y'a to yen siga t'o la a ma kɛ dama tɛ dɛ a y'a to yen mais Umaru nana n'a ye kojugu n'i y'u ɲininka ko Umaru nana n'a ye ka ban Umaru nana n'a ye i b'o ɲininka ko Umaru nalen n'a ye k'a ko di Umaru tilalen sali la ni mɔgɔw ye a ko ni imatil bid'atu hazihi a ko nin min filɛ o bida ɲɛnama de ye nin ye i sigi n b'o k'i ka misiri la yan Umaru de da ko ten ko nin ye bida ɲɛnama de ye bon i bɛna fɔ ko Umaru ye bida fɔlɔ o yɛrɛ ko tɛ an bɛ sujanseli min kɛ nin sujanseli o ɲininka ko Umaru y'o fana kɛ yan jɔn nana n'o ye a bɔra min
otui obetu seli kono ka dugaw min kalani Nam. kira ma ke sahaba ma ke ma shima ke fu yere Kone. ne de koti Pardon goju. Laki menkoro. ala ka kilima dam Amin. ala ka kilima dam Amin. amina bo walanda la chere la scientification mi ya fa chama nyina aw fe ka hinni ka yesha bange bo maka ala ya qur'ana kundu ko ala bo kranye min day bana ya rabbi masaki la bila ayuba kishi ka banan no ya kan no ke anu ya ala bo kranye kan be sa ko ke anye ala bo kranye an jerla ni kene ga ni ya rabbi san sabrana ta ka an jere ni kene ga ni kala ni lafiya ni so chamani ala bo kranye ya rabbi min day bul maka ko ka bul na nyana ma ti anu ma ala bo kranye min ga bara da ti marché ka bara do so wati ku barka do la ku marché ka mo man di anu ma ala bo kranye ya rabbi gerge chimbe mamu ka ala ni ala ka gerge chen ka wuli ka ku ka ke here ka de ama ala mo kranye ka ke wo se ke palle ka de ama ala mo kranye rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab rabbana zalamna anfusana wa illam taghfirna wa tarhamna lanakunanna min al-khasirin rabbi ighfir li wa liwalidayya warhamhuma kama rabbayani saghira اللهم ربنا اغفر جميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات أجمعين اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى الصراط المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم إن الله تعالى وملائكته يصلوا على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما سبحان ربك رب العزة عما يصفون والصلاة والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراط المستقيم وعلى آله حق alhamdulillahi rabbil alamin badew ne tuyanye Côte d'Ivoire jamana kan dugulami nabi wele ko San Pedro a jamiyatu ansardin cebba wana musobaw yalla kirabaka bangini ni soja minge sawo san ala kenikenen yirana ka sigi herala ka wuli herala mawludu indona ka hami munun to anala ko bela jilendla akan be jien wati were wa shukran lakum fi amanillah. Ni sanu ni wariye donga more donga ka fusa ni sanu ni wariye kemine je